Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kurantigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako, min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamakɔ yan. Min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la, min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma. Bi ye janvier kalo ale tile 20 ye, san 2026. Kuma kelen pe o de bɛ yan bi sɔgɔmada in na, fala ye wolomasiri tabaw ka san 65 sɔrɔli o ɲɛnamayali kɛnɛ. Nin waati in na, an ka maaw bɛ jeûne kɔnɔna na. Sɔɔni, min ye Nfamara Berete, an bɛna n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ. Général d'armée Asimi, ale kɔni ma se kɛnɛ kɔnɔna na fɔlɔ. Sajo Kamara, ale nana, min ye baro kɛlɛtigi bɛ ka taa se premier ministre ma. Ɲɛmaabaw, u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna kun sɔrɔ waati min na an bɛ don, nka u kun sigilen don ka général d'armée Asimi kɔnɔ. Nin y'an ka kuma kelen ye bi sɔgɔmada in na, min fanga bɛna bonya kosɛbɛ an ka kunnafonidiw olu hukumu kɔnɔna na. Mali sɔrɔdasiw k'olu ye faso kɔlɔsibaaw ye. Général d'armée Asimi, furancɛla fanga ɲɛmaa, a ye nin fɔ a ka kuma la kununko ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasiw ka san 65 sɔrɔli ye. Baabu in daminɛ na, bɛɛ lajɛlen ye ja min ye Mali telewisɔn soba la, n'o ye Arajo Mali ye, nɛgɛ kanɲɛ 20 kunnafonidi waati, Asimi taamana ka n'i jɔ mikoro la, tanu ani bonyamasegin k'o kɛ Baba Modibo Keyita n'a tɔw la, olu minnu ye politiki fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa Mali ka wolomasiri tabaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Asimi ko ko min ye fɛɛrɛ minnu dilanna sen kan ka Mali wolomasiri tabaw sigi, a bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la kabini a dayɔrɔ a daminɛ waati fo ka na se nin waati ma. Mali wolomasiri tabaw yɛrɛ sigili sen kan, a yira ka wasa ko min ye san 1961 sanw, a kɛr'o la ka kɛ n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ fana tali ye. Faransikaw ka sɔrɔdasi minnu tun b'an fɛ yan, olu ka taali, Modibo Keyita, ale min ye nin wulikajɔ ni nin baara in kɛ, a n'a jɛɲɔgɔn tɔw, maa minnu tun bɛ USRDA bɛrɛbɛrɛli tɔn hukumu kɔnɔna na, n'olu ye nin baara in kɛ politiki ko ta nasira fɛ, taasibila kɛra olu ye. Asimi ye taasibila fana kɛ ka ɲɛsin maaw ma bi, maa minnu n'olu fatura wolomasiri tabaw ka gun kan, maa minnu n'u y'u ni di yaasa jamana bɛ se ka kisi cogo min na, maa minnu y'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen to yen, k'u faso to yen, k'u baso to yen, k'u musow to yen, k'u denw to yen, ka taa kɛlɛdagaw kɔnɔna na, ko ka foli ni tanu kɛ u ye. Minnu joginnen don fana, a ye dugawudon kɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Perezidan ko bi kɛlɛ min bɛ yen, o ye banbanci ni nijuguyawale, o kɛlɛ de bɛ sen na. O wulikajɔ ni wulikajɔ tɔ si tɛ kelen ye. O y'a to nin waati in na, an ka wolomasiri tabaw y'u taabolo falen. N'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ waati jan wulikajɔ ni cɛsiriw tun bɛ sen na. Min ye wolomasiri tabaw ye, k'olu ka kow bɛɛ lajɛlen ta k'a yɛlɛma san 2021, yɛlɛmaba yɛlɛmaba minnu bɛ yaasa an bɛ se ka nin waleya in kunbɛn cogo min, perezidan a da donna o la. O de la sa, armée yɛrɛ bolofara bolofara minnu b'a kɔnɔ, olu fana tila ka taa ci ci ka miirina kuraw ta, hakilina kuraw ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguyawale kɛlɛli ma. Asimi ko bi kɛlɛdagaw kɛlɛdagaw kɔnɔna na, bi jɛkulu jɛkulu misɛnninw caman sigilen don minnu bɛ se ka munumunu yɛlɛma ka yɛlɛma ka se ka kɛ dugu olu lakana baaraw kɛlaw ye. A ko kɛlɛ min kun b'an kan nin ye, jugu dɔn tɛ a n'an bɛ ɲɔgɔn kan, an bɛ da ɲɔgɔn fɛ, an bɛ si ɲɔgɔn fɛ, an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ. O la, min ye sɔrɔdasiw ye, f'olu ka hakili jagabɔ kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na, kibaruya sanumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min. A ko ko ni Ala sɔnna a ma, san 2026 in kɔnɔna na, min ye wolomasiri tabaw ye, u ka daga dɔ bɛna sigi Joyilakaw fɛ, n'o ye camp kura ye Nioro du Sahel. O camp fana bɛna jɔ ka Kɔnɔbugu camp dɔ jɔ yen. Min ye sɔrɔdasiw ye, sɔrɔdasi cɛta bɛna kɛ fana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, l'armée bɛ se cogo min na k'a ka wulikajɔw kɛ. A y'a yira sa k'a fɔ falayi ko min ye sɔrɔdasiw ye, an yɛrɛ ka maramafɛnw dilan an yɛrɛ ye yan, ka sogololi kɛ, ka kisɛw bɔ, ka sɔrɔdasiw ka marifaw k'olu sɔnsɔnni baaraw kɛ, ani ka blindéw k'olu sigi sigi ɲɔgɔn kan, k'an bɛna o daminɛ, n'o ye industrie militaire ye. Président ko a ka kuma senfɛ fana ko waleyabaw, wulikajɔbaw, fɛɛrɛbaw, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna sigi sen kan don nataw la yaasa armée a bɛ se ka yanga cogo min. Kɛnɛyako ta nasira fɛ, Banankɔrɔkaw fɛ yen, dɔgɔtɔrɔso min bɛ ka dilan yen, a ko n'o banna, e ko ko an na taa ni maa ye kɔ ka tuguni ka t'o furakɛ wa? K'o baaraw fana, u bɛ ɲini ka na se u kuncɛyɔrɔ la. Sɔrɔdasiw ye baaraba minnu kɛ nin waati laban in na ka kɛɲɛ ni banbaanciwale juguyawale kɛlɛli ye, Asimi y'a da don o la koyi. A ko jaabi minnu sɔrɔla, a bɛ maa waso, a bɛ maa kunnawolo. O la sa, banbaanciwale ni walekɛbaw, u kun dogolen don wo o wo kɔnɔ, u ka ɲɛmaabaw tun bɛ yɔrɔ minnu na, ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni filenkolon cira k'u dakolon ci se ani min ye armée ka wulikajɔ kɔnɔna na. A y'a yira sa ko armée ka tagabolo min bɛ sen na, n'o ye dugukoloko ye, o y'a to bi armée yɛrɛ ka t'i coko yɔrɔ caman na n'an kun tɛ yɔrɔ minnu na. Sigidaw caman bɛ yen bi ka se ka olu minɛ k'o k'u ta ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, ni o ye Baru Kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ye, ka kɛ ni général corps d'armée Sadio Kamara ale ka wulikajɔ ni miirinaw ye. Asimi yɛrɛ min ye sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye, k'o ka sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn baara minnu y'a kɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati laban in na. A man ka dogo maa la falaye. Min ye Asimi ye, a ye ji da an ka Tumutu ta sɛnɛ kan han. A ko ko sɔrɔdasiw y'o lakana k'o ɲɛ, ko min ye misikara jarati, a ma maa sɔrɔ an taatɔ an natɔ. U ma dan o ma falaye, ka maaw doni ka taa n'u ye, k'u doni ka segin. Sɔrɔdasiw y'u jeniyɔrɔ fin o la, sabula kɛmɛ kɛmɛ sarada la 70, sɔrɔdasiw y'o baara kɛ o ko senfɛ. O bɛɛ n'a ta, u bɛ kɛlɛ la han, u bɛ kɛlɛ la, u bɛ wulikajɔ la, nka o bɛɛ n'a ta, min ye biennale maaw ye, u sera k'olu fana ta ka taa n'o ye. A ko min ye jamana in kɔnɔ yan falaye, lajɛ belebele fana kɛra maramafɛn suguba, n'o ye Bamɛkisi ye, ko min nana k'an fɛ yan nin ye, ko b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ mago b'an na, an fana mago bɛ diɲɛ na. Bolo jannen don Mali wolomasiri tabaw fɛ. An ka kuntilenna n'an ka tabiyaw ye min ye, ni min sɔnn'o ma, i n'an bɛ jɛ ka baara kɛ. Asimi ko bi danaya b'an ni jamana minnu cɛ, o ye an yɛrɛ sigiɲɔgɔnw ye, Niger ni Burkina. An n'olu bɛ jɛkulu kelen na, n'o ye AES ye. Bi bi in na, farafinna an fanfɛ bolo fɛ, misali don wulikajɔ ni cɛsiri la su ni tile. Min ye o wolomasiri tabaw fana ye, olu bɛ ka baara kɛ, nka a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi kibaruya jatigintan, kibaruya jugu, waleya cɛjugu, fɛn minnu bɛ yen bi n'o bɛ sɔrɔdasiw bɔ u dabolo la k'o galabu kari, an k'olu to yen. Wulikajɔ ka kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa banbaanciwale ni wale kɛbaaw ka se ka u n'u kɔkɔrɔdonbaw k'olu kɔkari cogoya min, an ka o sigi sen kan k'o fɛɛrɛw kɛ. A ko o de kama sa, kibaruya ko ta nasira fɛ, min ye wolomasiri tabaw ye falaye, o tɔgɔla tele web tv bɛ yen de. Ahan, ɔ n kɔni bɛ arajo kalama, u bɛ arajo ni tele bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen de. Aha, président ka kuma la, a ko k'o de bɛ k'a to bi u ni dugudenw ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, hakilina mun b'u la, fɛɛrɛ mun b'u la, kibaruya mun bɛ di o kan, k'o ye sanuman ye. O la sa, a ko ko sɔrɔdasiw fana falaye, k'u fana ka baara kɛcogo falenna koyi. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ k'o tun bɛ kɛ bolo ni bolo, n'o ye ka ko ɲɛnabɔ ten, bi ko sɔrɔdasiw ka yɔrɔ k'a digitaliselen don falaye. Sɔrɔdasi cɛ kelen o kelen n'a bugunnatigɛ sɛbɛn don, a n'a ka ko ɲɛnabɔ cogo don, k'o bɛɛ lajɛlen sigira sen kan, k'o b'a to danaya, tilennenya, laadiriya ani sɔrɔdasiw hakɛ dɔnni, k'o bɛ se ka kɛ. Asimi ko fana ko min ye Mali ye, a jɔyɔrɔ AES kɔnɔna na, Burkina ni Niger kɛrɛfɛ, baara min bɛ ka kɛ bi, k'a dogolen tɛ maa la, sanfɛ ani duguma, an ka cɛdenw u bɛ k'u jeniyɔrɔ fin. A ko k'o ye bɛɛ lajɛlen ka waso ko ye, sabula Mali furadama wolomasiri tabaw ka gun ka diɲɛ kɔnɔ, an ma to kɔ. Farafinna ka kelenya, farafinna n'an fanfɛ bolo ka kelenya, ko ko olu bɛɛ lajɛlen sinsinna. Asimi y'a yira k'a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna falaye, maaw k'a bila u kunna k'a fɔ an ka jamana a tɛ tila, a tɛ tɔnɔmada, a tɛ bɔrɔtɔ. Wa n'Ala sɔnna a ma, min ye Mali kura ko ye, a bɛna na kɛ tiɲɛ ye. Wa wulikajɔ ni sew bɛna na sigi sen kan, yɛrɛma hɔrɔnya ani an ka sigidaw lakanaw, an ka jamanadenw ka lakana ko. Wa ko a dalen don a la k'a fɔ k'an ka sɔrɔdasi cɛw, olu de ye faso lakanabaaw ye falaye, k'a ka bonya b'u ye, a b'u fo k'u waleɲuman dɔn su ani tile. Baara min n'a kalifalen don la, u k'u cɛ siri a la. Wa min ye jamana ye, ale fana ka se ka se sɔrɔ. Kununko kuma min fɔra télévision soba la falaye, nin y'an na kumabaw ye, sabula président ka discours an m'a sɔrɔ an bolo la han. A ma sɔrɔ bolo la dɛ. An yɛrɛ bɛn'o ɲini a ka kunnafonidilaw fɛ. Discours olu bɛ di kunnafonidilaw ma ka baara kɛ n'a ye de. Ja min bɛ bila ORTM la nin ye tan, o ye ja de ye. Ɔhɔ, n'an y'a papiyema in sɔrɔ an bolo, an b'o de kalan bamanankan na. Nin ye anw ye min tɔmɔ a ɲɛfɛ ye. Bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don falaye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la. A k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Falaye, Mali armée kunu a n'a bi, sɔrɔdasiw bɔra yɔrɔ jan ka na dɛ. Falaye, armée coloniale, n'o ye marabaw ka sɔrɔdasiw, o de tun bɛ an fɛ yan. An ka sɔrɔdasi cɛkɔrɔba caman, Pinana Darabo, Kɛlɛtigi Darabo, Seku Tarawele, min ye général Abulayi Sumare, Yalan Sidibe, capitaine Mamadu Sidibe, olu n'u ɲɔgɔnnaw caman, Falaye, fo 14 ɲɔgɔn na, olu de kɛra an ka wolomasiri tabaw ka base ye, n'o y'u ka jujɔn ye. Min ye Mali armée ye, ale ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko janvier kalo tile 20, san 1961, o la sa o taara. Sabula nin don in de, Modibo Keyita ye lasigiden minnu bɛ an fɛ yan k'u wele Kuluba k'a ɲini Faransikaw k'u ka daga fɛn fɛn bɛ anw fɛ yan, k'u k'a bɛɛ lajɛlen bɔlɔ bɔ. O y'a sɔrɔ Faransi sigiyɔrɔ, Falaye, anw fɛ yan, Bamako don, Segu don, min ye Kati don, Gawo ani Tesaliti, nin bɛɛ lajɛlen y'u ka minɛnw cɛ, Falaye, k'u taatɔ ko hali tabaliw m'a to yen han. U y'a bɛɛ lajɛlen waraka. N'o tun ye Segu ye, u bɛ so ninnu bɛɛ bin ka taa n'u yɛrɛ ye. Modibo Keyita kɛlen k'o fɔ lasigidenw ye, o min kɛra janvier kalo tile 20, a u y'a yira sɛbɛnw kɔnɔna na, Falaye, ko yan'o cɛ, octobre kalo tile fɔlɔ, san 1960, k'o de ye armée sigili ye. Nka janvier kalo tile 20, san 1961, o kɔni kɛra sa don min Modibo ye lasigidenw wele: a y'aw ka kasaw n'a ka kosow cɛ, a ka taa aw ka so, anw yɛrɛ ma aw ma. Falaye, sɔrɔdasi cɛ min sɔrɔla o kun kɔnɔna na sa, n'olu bɔra Faransi sɔrɔdasiw ka kun na, i b'a dɔn ko dɔw taara u nɔfɛ. Aa ee, o ti b'a ko la koyi. Dɔw n'u taara dɛ. O sɔrɔdasi cɛ minnu tora yan, a daminɛ maa 500, a nana b'o la, o nana kɛ maa 3000 ye, ka b'o la ka kɛ maa 1000 ni kɔ ye, ka taa so la sa fo ka taa se san 1962 ma, Falaye. O de la o kɛra maa 6000 ye. Min ye Abulayi Sumare ye, ale ni Modibo Keyita, Mali ka bɔlen Senegalikaw fɛ yen ka na, olu nana ɲɔgɔn fɛ. Ale ma sɔn ka to Senegali, Falaye, sabula kɛlɛ in yɛrɛ kun, fédération cili kun b'a ju jɔ dɛ. Général Sumare ka ko bɛ a la. Nin ye Dibi Silasi n'a tɔw ye, Musa y'olu minɛ waati min, ka kiiri waati, hee, Falaye, cɛw tun bɛ sɔrɔdasiya la koyi. O la Modibo nalen, yanni ko ka sigi sen kan, min ye Seku Tarawele ye, ale de kɔni kun bilara kow ɲɛma. Nka Abulayi Sumare bɔlen kaso la ka na, ale de kɛra wolomasiri tabaw ka chef d'état major fɔlɔ ye, Falaye. An ka dancɛw ka sigi ka sɔrɔdasi kow sigi sen kan, kɛlɛdaga kɛlɛdaga, k'olu baaraw mɔnɔbɔ dɔɔni dɔɔni, fo an yɛrɛ ka se ka wuli k'an jɔ an kolo la. O la Modibo ka welemada min kɛra sa, n'o ye k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ, maa maa tun bɛ yen n'i ye maliden ye, Faransi y'i bila ka taa diɲɛ fanw fɛ, i ka segin ka na. Min ye Gawusu Darabo ninnu fa, Kɛlɛtigi Darabo, a n'a balimakɛ Pinana, Falaye, olu segincogo filɛ ka na. U n'u ɲɔgɔnna caman, sɔrɔdasi caman tun bɛ Mali bolo, n'olu tun bɛ ka baara kɛ Faransi ka gun kan ani yɔrɔ wɛrɛw la, u bɛɛ lajɛlen, u ko an ka segin ka na an faso la. Président ye wele kɛ, armée nana dilan dɔɔni dɔɔni. Kabi an ti se, an nana wuli k'an jɔ. Nka Falaye, ko Mali armée, a ju a ju a tan a yɔrɔ a n'a a nima yɔrɔ, k'o ye donsoya ye han. K'an kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Armée a bɔra donsow de la, Falaye. Donc bi, ko maa si kana ɲinɛ o kɔ. An ka cɛfarin cɛfarinw, u bɛɛ lajɛlen taara yen de. Armée a ye baarabaw kɛ, Falaye, ka kɔbaw tigɛ, ka babaw tigɛ, ka wulikajɔbaw kɛ. Min ye sew k'olu sɔrɔ waati min na, maa hakili tɛ kow la, ni farafinna b'a fɛ ka ko boloda, Mali de bɛ wele. Mali sɔrɔdasiw ye Kongo taw kɛ, ka diɲɛfɛ taw kɛ, ka Sierra Leone taw kɛ, ka Centrafrique kɛ. Amadu Tumani Ture, min ye Mɛnkɔrɔ Kane, ka taa se général min ye général tɔgɔ ye di, min bɛ ale yɛrɛ, est ce que a bɛ yan sa yɛrɛ? Mɛnkɔrɔ Kane a bɛ yan, Falaye ninnu ani Amadu Tumani Turew. Olu n'u ɲɔgɔnna camanw, olu de ye Mali tɔgɔ wuli diɲɛ fanw fɛ kɛlɛbolo la Nations Unies hukumu kɔnɔna na. A kɔsanataw, o ye Asimi ninnu yɛrɛ ye, sabula olu yɛrɛ ye Sudan kɛ. O la, min ye Mali ni Burukina karilen ɲɔgɔn na fala ye, u y'a fɔ ma ko a tɔgɔ ye di Noël kɛlɛ, n'o kɛra san 1985 san. K'o y'a to sa, min ye Mali yɛrɛ kɔni ye, kɛlɛ tun bɛ ka kɛ dugukolo fan min nɔfɛ, a ko ka sigi sen kelen kan koyi. Kilomɛtiri 160 min ye o janya ka taa se kilomɛtiri 30 pɛnpɛrɛ ma, k'o de kɔni waleya tun bɛ ka k'o nɔfɛ. Commandant Thomas Sankara, ale yɛrɛ n'a ka kɛlɛkɛcɛw, olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali ye, ale ye se sɔrɔ olu kan koyi. Burukina bilama fala ye ani Mali ka di Musa Tarawele, ale n'a ka cɛdenw ni cɛ dumanba minnu fana tun b'o kɛlɛw kɛnɛ kan, an bɛ se ka Faɲɛnama Kɔnɛw fɔ, min ye Kafuguna Kone, Ala ma hinɛ na fala ye, olu ye tɔgɔ sɔrɔ o Burukina kɛlɛ in de la. O sɔrɔdasi ninnu dɛ, olu de y'u sinsin ka wulikajɔ kɛ min ye banbaanciwale jugawale kɛlɛli k'o fana boloda Mali kɔnɔ yan fala ye. Sɔrɔdasi mana min ma terroriste kɛlɛ kɛ, banbaanciwale jugawale kɛlɛ kɛ koyi, bɛɛ lajɛlen y'i se k'a la k'i damayira kɛ. Nka waati min na a ko kɔni kun bɛna kun foori, Modibo ale nana minɛ. Musa fana nana ta o da kelen na tuguni fo ka taa se ale fana minɛ waati ma. Wa halisa ko in a yɛlɛmana nin waati na ka kɛ banbaanciwale jugawale kɛbaaw ye. N'o tɛ, a jujɔn o tun ye maa minnu murutilen don ko fo k'u ka faso d'u ma, k'u n'an tɛ se ka sigi. Armée ye wulikajɔ minnu kɛ ani ka baaraba minnu kɛ, o ye yɛlɛma yɛlɛma caman don a kɔnɔna na. N'o y'a sɔrɔ armée bɛɛ lajɛlen tun ye jɛkuluba kelen fala ye, kɛlɛw ni kow kɛcogo y'a to an ye taabolo falen o la. État major général de l'armée, o bɛ yen, u b'a fɔ ma u yɛrɛ fɛ yen ko CEMGA. Min ye état major de l'armée de terre, o bɛ yen, o ye EMAT ye. Min ye état major armée de l'air ye, o ye EMA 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 ye. Min ye état major garde nationale, o ye GNM GNM ye, ka taa se direction générale de la gendarmerie ma. Min ye polisi, ka taa se sapeur pompier ma fala ye, douanelakaw, eaux et forêts, min ye gardien de prison fala ye, nin bɛɛ lajɛlen mugucilaw don han. Capitaine Sunkalo Samaseke k'a ka livre kɔnɔ fala ye ko sɔrɔdasi, sɔrɔdasikɛ k'a bɛ se faali de la. Dimɔgɔ fa tɛ, soso fa tɛ, lanpan fa tɛ, sama fa tɛ, maaninfin faali, ko sɔrɔdasikɛ ka baara ye o de ye. Ko n'i y'a mɛn ko développement fala ye, ko sɔrɔdasi ni développement, ko b'a sɔrɔ a kɔni tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la tuguni. Hɔ, o la, min ye sɔrɔdasidenw ye, olu minnu fana bɛ golokasigi ka bi, ko k'a f'u ye, u bɛnbaw bɔra yɔrɔ jan, u ye magɛn caman kɛ, miirina miirinaba minnu tun b'u la, u y'olu minnu lakunu bi fala ye, k'u k'u jija u ka s'a jɔnjɔn kɔrɔ. Modibo Keyita miirina, a ka fɛɛrɛw, a ka wulikajɔw, a n'a ka kuntilennaw caman bɛ ka lawaleya bi. Général Ablaye Sumare ninnu, u ye miiriya minnu, fɛn minnu kɛ ani ka wulikajɔ minnu kɛ, k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ka tilen bi. U k'u jija fala ye, fɛn o fɛn n'o bɛ yen jamana bolo, n'i bɛ waso n'o ye, n'i bɛ ɲaga n'o ye, n'i bɛ se k'i disi gosi n'o ye, k'o y'i ka sɔrɔdasi ye. Jamana ye dugukolo, maaninfinw ani folomasiri tabaw. Diɲɛ kɔnɔ fala ye, jamana dɔ tɔgɔ fɔ ɲɛna k'a bɛ bonya ni sɔrɔdasi ɲɛnama t'a bolo, o tɛ yen. Donc armée a ye baaraba minnu kɛ, o ye nin ye fala ye. Maaninfin o maaninfin, don dɔw ka di la, don dɔw man di la, waati dumanw mana kɛ cogo o cogo, gɛlɛya waatiw fana nana se an ka armée. K'a daminɛ san 2010 na fala ye, ka na se min ye san 2012 ma, an ye dingɛ kɔnɔ jigin kɛ koyi. Banbaanci wale jugawale tun y'an ka dugu saba minɛ, k'an ka marabolo caman minɛ. Nka nin kɔsa in na, wulikajɔ nana kɛ, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi min bɛ kɛnɛ kan. K'a daminɛ san 2020 na ka na se nin waati ma, yɛlɛmaw kɛra, pankurunw ɲinina, maramafɛnw ɲinina, sɔrɔdasikɛw bɛ taa su ani tile, baara taabolo falenna, ni kura fiyɛra sɔrɔdasiw la. A tun bɛ fɔ minnu ma k'u tɛ jɔ kɛnɛ kan bi fala ye, olu de jɔlen don kelew ka se ka baara kuraw boloda, ka se ka kuntilennaw kɛ. Min ye wolomasiri tabaw ye, ɲinan san kɔnɔna na, n'o ye san 65 san ye, foliw ni tanuni ni bolimasegin bɛ ka k'u fɛ yɔrɔ caman na. Maaw y'a dɔn k'a fɔ ko in a bɛ ko fala ye ni dibisogo. N'i ye n'i y'ale dalen, i b'a fɔ k'a ko ka nɔgɔn e k'a wuli k'i dabani. I b'a dɔn ko dibisogo ye cɛ ye o yɔrɔ de la. N'i ye yiri maanin bila fala ye k'a ka taa lɔgɔ ɲini, n'a ko a ma lɔgɔ sɔrɔ, ale yɛrɛ ye min ye, a n'o f'i ye. Sɔrɔdasiw y'u ta kɛ o de ye nin waati in na, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min. Tiɲɛ don, bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɛ an sago ye, nka baara min bɛ sen na, yɛlɛma minnu bɛna na kɛ don nataw la, olu jaabi ka na ni hɛrɛ ni baden ye an ka jamana kɔnɔ. Basigi ani lafiya, yaasa an ka jamanadenw bɛ min ɲini, o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na ka kɛɲɛ ni ɲinansan ye. Nin ye weleweledaw ye, nin ye nisɔndiyakanw ye, nin ye bonyamasegikaw ye ka bɔ jamanadenw yɔrɔ ka ɲɛsin u ka wolomasiri tabaw ma. Falaye, Asimi ka ligne ye joli ye? Saba tɛ, anw ta ye kelen ye. Armée, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Sɔrɔdasiw ka 20 janvier hukumu kɔnɔna na, Falaye, u ka bolofara min bɛ yen, n'o ye génie ye, n'olu bɛ so jɔ, u bɛ siraw dilan, u bɛ baarabaw kɛ, président kununko Katikaw fɛ yen, a ye minan belebelew ta ka di olu ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Waleya in, a kɛra Kati kan kɔnɔ. Baro kɛlɛtigi ani an ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw, minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna, n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Baara in sa, ale bɛ tali kɛ armée bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na, dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min, kɛrɛnkɛrɛnnenya la génie, ale min y'u ka baarakɛminɛn fɔlɔ ye. Sabula maa o maa n'i kan ka sojɔ kɛ, i kan ka biriki sigi kɛ, i kan ka sirabada kɛ, Falaye, ni o bɛ kɛ armée tɔgɔ la, i bɛ tɛmɛ génie de fɛ. Génie maaw, u yɛrɛ filɛ ka minɛn minnu sɔrɔ nin ye, Falaye, yiriwali baaraw, a bɛna na dɔ fara o kan. Min ye dugujukɔrɔ muguw k'olu bɔ, mugu siganamaw k'olu bɔ, maaw bɛ baara la yɔrɔ min na, ni fɛn karabalen bɛ yen, ka se ka olu ye joona, baara in ye tali kɛ o la. Général d'armée Asimi, ale nalen, a y'a yira sa k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye, baara belebeleba minnu b'u bolo, n'o ye sojɔw ni baaraw ye, fo minɛn ɲɛnamaw kan ka ɲini ka d'u ma, minɛn kolo girinw mun bɛ se k'a to bi sirabaw bɛ se ka olu jɔ, u bɛ se ka sow jɔ, u bɛ se ka yɔrɔw ladilan ka ɲɛ. Wulikajɔ bɛ se ka kɛ fana min ye maaw ye k'olu kisi donibaw tali k'u sɛnsɛn ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ, minɛn misɛnw k'olu mɔmɔ ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na, min ye taji nacogo ye, k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan. O la sa, kununko baara in kɛnɛ kan, wolomasiri tabaw ka minisiri, n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, a ye tanu ni bonyamasegin kɛ armée cɛdenw ye, minnu binna, minnu joginna, ani minnu bɛ yen bi n'olu minɛnen don, n'u bɛ bolo la banbaanciwale ni wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Sadio ka kuma na, a ko sa ko min ye binkanni ni banbaanciwale ni nijuguyawale bɛ ka baara min kɛ, ko sɔɔni ko se ko a bɛna sɔrɔ, ko a dalen don a la, sabula an ka jamanadenw yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko armée ye yɛlɛmali kɛ. O la sa, ko ka Asimi fo miirina ni kuntilenna ɲuman na ni minɛn mun dilen filɛ génie ma nin ye, ko génie jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka wolomasiri tabaw ka baaraw la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Sobajɔ tɛ sobajɔ ye, gidɔrɔnda tɛ gidɔrɔnda ye, baaraba tɛ baaraba ye, min ye ka maaw sɛnsɛn ka bɔ yɔrɔ janw na, yɔrɔ degunnenw na, u bɛ na olu ka sojɔlaw, u ka baarajɔlaw, u ka yɔrɔw lakanabaaw n'u ka yɔrɔw lakɔlɔsibaaw, k'o ye génie maaw ye. Minɛn min dilen filɛ u ma nin ye, Falaye, ko n'Ala farala an kan, u yɛrɛ na se ka baarabaw boloda koyi. U tɛ taa Kayi sira in kama. A e ni ne bɔra yɔrɔ min na 2023 tɛ, a an kun bɛ ɲini ka na si sira in kan yen. A bilama bɛ sɔn ka juguya dɛ. Génie, u tɛ o marché di génie ma, ale ka t'o baara kɛ, komi olu bɛ se mugu ci la, u bɛ se lakɔlɔsili la. Ɔ, minɛn giriman fana b'u bolo lala, n'a dir'olu ma, sira in na ban ten. Nka an t'a dɔn marché bɛ maa min fana bolo dɛ, parce que u ka kuma na ko ni génie ni armée ka marché dir'i ma, Falaye, génie de b'i kɔkɔrɔma don k'i jateminɛ i ka se k'i ka baara kɛ. Ɔ, ni minɛn mun dilen filɛ nin ye, an ka dugawu kɛ yaasa a ka se ka kɛ k'u nafa. Asimi, ale ma kuma kɛnɛ in kan ye, Falaye, kumatigi bɛɛ tun bɛ Sajo bolo. A ko ko baara minnu bɛ ka kɛ bi dɛmɛni sira kɔni fɛ, u bɛ ɲɛmaaw fo, jamanadenw fana ka fo u ka muɲu n'u ka sabali la nin waati in na. Wa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn kelen pe olu ka wulikajɔ kɛkun ye, o de ye jamanadenw bɛ se ka u kunna kɔrɔta cogo min na ka kuma fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko ninnu ye, u nana fara ko wɛrɛw kan, n'o ye minɛn wɛrɛw ye minnu dira armée ma kabini san daminɛ fo ka na se kununko ma, Falaye. K'o b'a to sa armée yɛrɛ bi bi in na, a tɔ tora baara ye ani wulikajɔ ni cɛsiri, jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min. Minɛn minnu dilen filɛ nin fala ye, ko yanni olu fana cɛ, ko minɛn wɛrɛw fana kun dira mun bɛna to u bɛ sinsin ka se ka baara kɛ ka ɲɛ. O la sa, min ye Sajo Kamara ye, ale ni Asimi, u ye kilew ta k'olu di Baru kɛlɛtigi ma, ale k'a di génie directeur ma, yaasa baaraba minnu bɛna kɛ u bolo don nataw la, k'o kɛ. Sabula bi génie fala sira caman dilan jamana in kɔnɔ dɛ. Awɔ, génie militaire a ye baara caman kɛ. An t'a lajɛ n'an bɛ se ka Nfamara sɔrɔ génie kɔnɔna na yen. O ye sɔrɔdasiw ka bolofara 34nan min filɛ nin ye base la, défilé bɛ ka kɛ. An k'a lajɛ kɛnɛ bɛ cogo min yanni kow daminɛli cɛ. Janvier kalo tile 20, san 1961, janvier kalo tile 20, san 2026, ɲinan ye a san 65 ye an ka cɛfini tabaw olu ka bilala sen kan. Wolomasiri tabaw ka san 65nan 2026 in kɔnɔna la, o fɛti an filɛ o de kɛnɛ kan bi, génie militaire camp kɔnɔna la, 34e régiment. Ɲinan san ta finitigilakaw ka fɛti a bɛ ka kɛ waati la, waati mun ni waatiba don an ka jamana kɔnɔ, ni tubabu b'a fɔ ma ko c'est décisif, bawo ni waati n'an ka cɛfini tabaw u bɛ ka baara mun kɛ, ni u bɛ ka monter en puissance mun kɛ, ka sebaaya min sɔrɔ jugu kan, o ma dogo maa si la. Ka sanga ni an bɛ diɲɛ lahala min na bi fɛnɛ, ni gɛrɛntɛw walima juguyaw walima jamana dɔw bɛ ka u ɲɛsin anw ma k'a fɔ ko anw bɛ baara mun na ka se k'an ka baara lanɔgɔ, nka ni an ka cɛbaw bɛ baara la ka se ka malidenw n'u bololafɛnw lakana, ka Mali sɔrɔsɔrɔw lakana, Mali marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen, malidenw ka se ka munumunu salo kɛ ka sɔrɔ u ma siran, u ma yɛrɛyɛrɛ. Cɛfini tabaw bɛ o baara mun na, ɲinan ta in ka sigi o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔna la, ni o ye 20 janvier a ɲɛnamali ye. Génie militaire o cour kɔnɔ, labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don. Donc an ye k'a fɔ invité caman olu bɛ yan nɔ, olu bɛna défilé kɛ. Jamanakuntigi ale ma se kɛnɛ kan fɔlɔ, nka ale bɛna don, ni o ye général d'armée Asimi Goyita, ka fara finitigilakaw olu ka minisiri général corps d'armée Sadio Kamara, ani fo ka taa se cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba général division Umar Jara, ka fara ɲɛmaabaw caman caman kan ani maa welelen caman minnu bɛna ni kɛnɛ belebeleba in ka na a laɲɛnamaya. Defilew bɛɛ lajɛlen don k'a fɔ an ka cɛfini tabaw fɛn fɛn b'a kɔnɔ, ni o ye cɛfini taba minnu bɛ duguma sira fɛ, ni o ye armée de terre ye, cɛfini taba minnu bɛ sanfɛ sira fɛ, cɛfini tabaw ka bolofara minnu bɛ yen, gendarmerie, ani fo ka taa se garde nationale, polisilakaw, sapeur pompier, armée kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanfare fɔ, ni o ye armée ka fɔlikanw ye, ani fo ka taa se armée kɔnɔ minnu bɛ u ka sport, n'u b'u wele ko régiment sport de l'armée, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛnw sabati. Donc an ɲɛ b'a la cogo min na, labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatila, tout le décor est planté yaasa défilé ka se ka daminɛ. An bɛ kɛnɛ mun kan bi, ni o de bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaw olu ka fɛti la, olu ka ɲɛnajɛ la, u ka san 65nan sigili la, an bɛ nin baaraba mun kɛnɛ kan bi, malidenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don, bawo nin ye kɛnɛba ye, nin b'a yɛrɛ diɲɛ na k'a fɔ an ka cɛbaw u bɛ baara la su ni tile ka se ka malidenw n'u bololafɛnw lakana. Wa labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra yanni bi don yɛrɛ cɛ. Sibiri don, an ka cɛfini tabaw olu ye baara dɔw kɛ ni ka défilé, ka a labɛnw bɛɛ kɛ, maa minnu kan ka défilé, taama kan ka kɛ cogo min na, bolow kan ka fili cogo min na, a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra kabi sibiri don, ni o ɲɛmaaya tun bɛ an ka duguba kɔnɔna lakanako minisiri bolo, général Daoud Ali Mohamedine, ka fara général de division Umar Jara ani cɛfini tabaw ka ɲɛmaa caman. Labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira. Donc an y'a fɔ, ɲɛ b'a la cogo min na, an bɛ génie militaire o camp kɔnɔna la yaasa ka se ka na ni ɲɛnajɛ belebeleba ye ka a kɛ. Nin fɛti de ye, bawo cɛfini tabaw an y'an jɔ an kolo la ka kɛ an yɛrɛ ta ye, n'a bɛ fɔ a ma ko souveraineté retrouvée, ani an y'an yɛrɛ diɲɛmaa la k'a fɔ foyi tɛ diyagoya anw da la. Anw ka kow bɛɛ lajɛlen, n'an ma ɲɛ k'an bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ, a ka kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilen kɔnɔna la, a ka kɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ, jɛɲɔgɔnya min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ, i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye siginkan saba fɔ cogo min na, ko les trois principes, ko o baaraw, ani k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ anw ka to an ka baara kɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye, ni jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ye, ni jamana kɔnɔdenw ka lafiya ye, bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ o kɔnɔ. Donc o hakilina mun ni jamana ɲɛmaaw y'a ta, ni baara bɛ ka kɛ o kɔnɔ, nin kɛnɛ in a bɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛn la ka sanga ni o de ye. Donc an ɲɛ b'a la cogo min na, ɲinan 22 septembre a kɛnɛ, an bɛ se k'a fɔ a kɛra kɛnɛ wasalen yɛrɛ ye ka ban, bawo labɛn minnu sabatila, wulikajɔ minnu kɛra, fɛn minnu bɛna bɔ ka yɛrɛ maaw la, a bɛna kɛ wasa ye. Sɔɔni sɔɔni an bɛna a kungo ni a ɲɛɲɛ tɔ bɛɛ lajɛlen, fɛn fɛn mana sɔrɔ a kɔnɔ tile tɔ kɔnɔ, ka a bɛɛ lajɛlen lase aw ma. Vamara Berete, ne bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka fara Keba Jalo kan, ka se ka jaw ani baara minnu bɛ kɛ ka a ɲɛfɔ aw ye. Falaye, Vamara ni Keba, olu bɛ kɛnɛ kan ye. E ni ne, anw bi yan. Armée kunu wulikajɔ dɔw a y'olu kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya Keleya Semanakaw fɛ yen. Falaye, pankurun ale ye lamaga kɛ kosɛbɛ. Banbaanciwale ka wale kabaw dogolen kun don wo wo kɔnɔ, u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci ni elikow ye. Waati min na dugudenw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ko in ye sɛbɛ ye, olu ye a ye k'a fɔ k'u bɛ fiɲɛ fatafa la. Dugumamaw, n'o ye sɔrɔdasi cɛ min bɛ duguma, olu y'u jɔyɔrɔ f'olu ɲɛna, sabula nin ko in, Falaye, a ma nɔgɔ. I yɛrɛ ɲinitɔ, i bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ di gosili ma. Bikokaw fɛ yen, a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa, pankurun kɔni saba, olu ye yɔrɔ saba gosira olu kɔnɔna na. Min ye lamaga fana kɛra dugumana na Keleya ni Samana kɔnɔna na, sabula maa ninnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye min ye ka se ka maaw bali jagaw ka to olu minɛ jagoya ni fin na maaninfinw na. Dugudenw caman y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ na, olu kun kamana gannen don, u kun sɔrɔlen don kosɛbɛ. Nka armée a filɛ ka wulikajɔ min kɛ nin ye Biko n'a lamini na, o b'olu wasa kosɛbɛ, ka se ka olu kɔni bila kɛnɛw kan, kɛnɛ min na to u bɛ se k'u ka baara kɛ. Wa min ye armée ye, u ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma. U mɛnna u mana, Falaye, ko nka k'u nali k'a fisayara. Tajiko ta fanfɛla la, kununko tuguni, DGCC ani douane maaw y'a yira ko sitɛrini kuraw ko olu donna Bamakɔ kɔnɔna na. Falaye, sitɛrini minnu donna, u kunda yɔrɔ min kan tuguni, o ye douane ale parking kɔnɔna ye, sabula ni papiye n'u nana, papiye bɛ taa lajɛ yen de, ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, DGCC maaw, olu bɛ sɔrɔ sa k'u dɛndɛn ka taa n'u ye station kɔnɔnaw la. Falaye, taji ka se ka taa dilan. Kununko, n'o tun ye janvier kalo tile 19 ye, ko taji mun donna, a bɛ se ka labɔli kɛ. Baara mun bɛ senna, n'o o ye nin waati laban in ye, taji donta, n'i y'o jateminɛ ani baara min bɛ ka kɛ senna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane yɛrɛ kuru kɔnɔna na bi, k'o b'a to baara bɛ se ka sigi sen kan. DGCC directeur ko bi ko taji hakɛ min donnen don, Falaye, ani sitɛrini hakɛ min donna kununko tileganfɛla fɛ, k'olu bɛɛ lajɛlen k'o bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye k'a yira k'a fɔ ko taji min b'an bolo nin waati ninnu na, k'a bɛna na mɛn, a bɛ se ka waati kuntala jan kɛ k'a sɔrɔ a ma ban. O la sa, k'olu bɛ min kɔni fɔ dugudenw ye, an k'an cɛsiri, an k'an jija, taji an ka taa ta, an b'a ta yɔrɔ kɔrɔ minnu na, sɔngɔ foyi ma fara a kan. Wa min ye maaninfinw ye, maaw kana san taa ye. Falaye, ko sangamara kɔlɔlɔ caman de bɛ ale la, sabula n'a ka ca a bɛ sɔrɔ a ma se k'i yɛrɛ bila sangamara la. DGCC directeur, n'o ye Gédéon Danbele ye, ale ka foli y'o nin ye. Wa min ye, Falaye, nin convoi natɔ dɛ, banbaanciwale ni juguwale tun bɛ fɛ ka ngaran da u ɲɛ, nka armée ye wulikajɔ kɛ a nɔgɔnin fɛ joona ka kɔn yanni sitɛrini ka se u ma, k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu, yaasa sɔrɔdasiw sitɛrini ninnu u bɛ se ka don ka ɲɛ cogo min na jamana ale kɔnɔna na, ka se ka na maaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a ko la cogo min. Sɔrɔdasiw ni sofɛriw, min ye duwanilakaw ye, ka taa fara DGCC maaw kan, k'u ka fo nin waati in na baara kɛcogo ɲuman na, jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na hakilisigi ale ni basigi ale kɔnɔna na. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kibaruya tɔw la. Maɲinakaw fɛ yen, donbolo kɛra olu ka dɔgɔtɔrɔso maaw ye, n'o ye CSCOM ye, ani muso minnu bɛ yen, moto pɔnpu dir'olu ma, ani panneau solaire, batterie lithium ale ni bololaminɛnw caman, o taara ka d'olu ma nin kalo in tile 17. Baara in kɛkun ye sa ka ekɔlidenw ka se ka olu dɛmɛ. Min ye Maɲina komini ale kɔnɔna na, dɔgɔtɔrɔso fana ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min, ani musojɛkulu ka tɔn minnu bɛ yen. Baara bɛɛ lajɛlen kɛra dugu ale ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Min ye jamana ka lasigiden minnu bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan, dugutigiw yɛrɛ tun bɛ yen. Maɲinakaw, olu ye dɔ sɔrɔ, Jalola ye dɔ sɔrɔ, Madinandi o fana ye dɔ sɔrɔ. Min ye médecin chef ye sa, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna n'a to olu ka dɔgɔtɔrɔso, n'o ye CSCOM kɔnɔna, a furakɛli ka ɲɛ. Waleya in a bɔra maaw yɔrɔ, jɛkulu min bɛ yen, n'o ye denmisɛnnin minnu ye Maɲinakaw ye, n'a bɛ f'o ma ko Association internationale des enfants de Maɲina, olu de ye nin baara in kɛ u ni Nɛgɛjurusi sira dɔ, u y'u bolo di o ma. Ɲaribugu Falayi, Ɲarigabugu, ale kɛra dugu 374nan ye Kita région kɔnɔna na. Min ye Ɲarigabugu in ye, ale sigira maa min fɛ sa, o ye Ɲariga Danbele ye. Min ye Ɲarigabugu Falayi, buguda de tun don, sɛnɛkɛ buguda de tun don. A bɛ komini min kɔnɔna na sa, o ye Kofɛba ye. O la sa, kununko kunasini ko, n'o o ye kari ye, nin kalo in tile 18, a yirala sa k'a fɔ ko min ye Ɲarigabugu ye, ale fana farala Kita duguw kan. Min ye gwa 200, o de b'a kɔnɔ. Maa 2000 o ɲɔgɔnna bɛ balo a dugu kɔnɔna na. Min ye préfet, sous-préfet, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan, ani marabolo ɲɛmaaw, k'a yira sa k'a fɔ u ka laadatigiw bɛɛ lajɛlen na ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ Falayi, ko buguda tɛ tuguni han, a kɛra dugu yɛrɛ kuturu ye siɲɛ kelen ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye. Wa min ye Kita mara yɛrɛ kɔnɔna na, dugu minnu bɛ jate Kita ale région fɛ, o bɛna na ko o 374nan, o de ye Kulukorokaw fɛ yen nin waati in na. Ko charbon sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ. Charbon ni an b'o ta k'o kɛ ka baara kɛ, ka tobili kɛ, ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Falayi, k'ale bɔra 900 na ka taa sɔrɔ 1100, 1200, ko a bɔrɔ ye o de ye. Min ye dɔgɔ fana ye, o min tun bɛ 400 na, 800 na, o bɔr'o la ka kɛ 900 ye. Yɔrɔ dɔ la, dɔw ta ye 1000 ye. Nin yɛlɛma ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko Falayi, transporteur ko sa k'olu kɔni dɔgɔkun laban in na, tajiko gɛlɛya tun bɛ yen. Min ye nin waleya in kɔni ye, gwadonmusow kɔni y'a yira k'a ma bɛn olu ma bi, a ma bɛn u ma sini. Sunkalo kɛlen don k'i kun bɔ, olu ka jɔrɔna ye o ye. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen. Kucala polisiw ka ɲɛmaa, n'o y'u ka commissaire de police ye, ale tɔgɔ de ye Mohamed Ater Ag Amidi. Nin kalo in tile 15, siganamaa kelen, ale minɛna Falayi, dɔrɔgu bɔrɔ 120 de tun bɛ a bolo, ko a bɛɛ lajɛlen ye chanvre indien ye. Maa kofɔlen sa, kibaruya jɔnjɔnw o de sɔrɔla polisilakaw fɛ, n'o o ye Kucala polisiso ye. Amidi n'a ka maaw, u ye wulikajɔ kɛ sa ka taa kin kɔnɔna na. Siganama in tun bɛ kin min kɔnɔ, n'o ye Lafiyalakaw fɛ yen, nin dɔrɔgu pipɔgɔden, a taara sɔrɔ a bolo bɔrɔ belebeleba naani, o falen don a la. A kɛlen don k'a ɲaami wosow olu camancɛ la ye. Min ye dadumunifɛnw sa, ka a don olu fana camancɛ la k'a bila a bɛna na Bamakɔ yan. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa, maa kofɔlen tɛgɛ taalen d'a kan, min ye a yɛrɛ bugunnatigɛ tɔgɔ ye AD ye, san 38, a b'o la bi nin waati in na. Kiiri tigɛlamaw, u y'a don olu ma a ka taa i yɛrɛ ɲɛfɔ ye ka se ka ko bɛɛ lajɛlen saniya. N'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ko ka foli ta ka ɲɛsin Agmidi n'a ka maaw ma, sabula dan k'u fɛ, n'o ye ka wulikajɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, dugudenw bɛ se ka lakana cogo min binkannikɛlaw la, ale ni kalabanciw ni namarakɛlaw la, ko a bɛ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na. Polisi yɛrɛ maaw fana ko sa k'u b'u ka cɛdenw fo, n'o y'u ka brigade maaw ye, k'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ to sen na. Duguden o duguden, n'i ye kunnafoni o kunnafoni sɔrɔ, i k'a fɔ polisilakaw y'i ka yɛrɛ ka kiiri tigɛ, i kana i yɛrɛ bila fɛn fosi la. A ko ɲɛdɔnba, o ye olu ye. Min ye Kɔnpol Berete ye polisi direction kɔnɔna na, sɛbɛn fasiriba ye ale ye, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na. Falaye, kununko tuuru tun bɛ anw na, présentation de vœux, n'o ye samɛ samɛ fɔli ye. Jamanakuntigi ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ye sa. An ka kunnafonidiso ɲɛmaa ɲɛmaaba minnu bɛ yen, n'o ye haute autorité de la communication ye, n'an b'a fɔ ma ko HAC, Bagawusu Kulubali ka yɔrɔlamaaw Falaye, comité national de l'égal accès aux médias d'État mun ɲɛsinnen don faso yɛrɛ ka kunnafonidikɛlaw ɲɛnawali ma, maison de la presse, Banjugu Dantɛ n'a ka maaw, ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye. Kunnafonidi minisiriso yɛrɛ, n'o ye Alihamudu Agi Iliyani ye, ka fara premier ministre, olu bɛɛ lajɛlen nana sa ani minisiri tɔw ka na sun ye kunnafonidilaw ka samɛ samɛ kɛnɛ kan. Kuma datigɛli la, Asimi ye foli ni tanuni kɛ, ka bonyamasegin kɛ, ka jabaru masa fo min ye nin don in yira an na. A ko san min tɛmɛnen filɛ nin ye, an bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka san wɛrɛ fana hɛrɛ ca sa, ni ɲinan sa hɛrɛ caya Falaye. A ko sa k'a bɛ samɛ samɛ foli ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ani Mali fasoden bɛɛ lajɛlen. Waati in na bi, bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri kunnafoni sanuman bɛ se ka di cogo min. Kuma tɛ, diɲɛ maa kɛlen don ka kajibina nkalon min ta ka d'an na. Jamanakuntigi ko sa ko min ye kunnafonidilaw ye, an k'an jija an ka ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Minɛn minnu b'an bolo, baarakɛlanw don, a bɛ se ka dafirili fana kɛ. Min ye kow ye, olu bɛ dɔ bolo min na bi, kunnafoni jugu, kibaruya jatigintaw, olu de cayalen don bɔlɔlɔ siraw ni sira caman kan Falaye. K'o la sa ko kunnafonidilaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kunnafonidilaw ka soba tɔgɔ la, n'o ye Banjugu Dante, n'ale o ɲɛmaa ye, a ye jamanakuntigi fo koyi. A ko nin waati in na, min ye Mali kunnafonidilaw ye, waati gɛlɛya ni kibaruya jugu n'a ta bɛɛ, u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. K'o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na, min ye an ka kunnafonidi minisiri ye, k'o ye foli ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma, k'o bataki ci. Banjugu ko ko ale kɔni sɔnna bataki in ma koyi. Ko nka ko nin y'a 5 ye, wari min bɛ yen n'o kan ka di maison de la presse ma, n'o ye kunnafonidilaw ka wari ye, n'a bɛ f'o ma ko aide à la presse fala ye, san 5 k'o ma sɔrɔ. Ko n'o kun sera ka sɔrɔ, ko baara tun bɛ kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ foli kɛra min na kan. Banjugu y'a yira fana k'a fɔ ko degun caman bɛ yen, sariyaw caman bɛ yen bi, olu kan ka falen. A ye taasibila kɛ ka ɲɛsin journaliste bantaw ma, min ye minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ degun kɔnɔna na, ka taasini bila ka kɛ olu ma. O kɔfɛ sa, président ale ye kuma ta fala ye. A ko sa ko a kɔni b'a dɔn bi k'a fɔ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon. Min ye baara min bɛ senna, kunnafonidilaw bɛ k'u jeniyɔrɔ fin a ko la kosɛbɛ. O la, ale tɛ se ka ɲinɛ u kɔ. Fasoden ɲuman ye fasoden kunnafoninen ye, min kunna sirilen tɛ, ni kibaruya ɲuman bɛ se ka di a ma, a jɔyɔrɔ bɛ bonya jamana kɔnɔna na. A ko yɛlɛma yɛlɛma caman bɛ ka kɛ, cybercriminalité, o ye o baara ye, sariyakisɛ min sigilen don code pénal kunna, k'o fana baaraw bɛ ka kɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka bɛrɛ bɛn ni kunnafonidilaw yɛrɛ ka hakɛw fana latɔbɔtɔli ye fala ye. Président ko sa ko a b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O kɔfɛ sa, comité national de l'égal accès aux médias d'État, n'o ye kɔrɔ bulon ye, ni o ye Ablaye Sidibe fala ye, ale ko sa ko nin waati in kɔni na, ko fo arajo Mali de ka dɛmɛ koyi. K'an ɲɛ bɛ arajo Mali la tan, k'a bɛ degunba de kɔnɔna na, musaka ko dɛsɛya b'a la, a tɛ se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Min ye kɔrɔ Jules ye, a ye foli ta ni kɛ ka ɲɛsin AES sigili ma. O yɛrɛ sera ka télévision ni arajo ale ni kalimukala sigi cogo min, ka télévision kalifa min don Mali la, nin ye k'o ye miirinaba ye, ko an ka faso bɛ se o baara kɔrɔ bi, a bɛ k'o kɔrɔ sini. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni nin kuma tɔ ye. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan. Maison de la presse président tilalen, ale ni min ye conseil comité de l'égal accès aux médias d'État, n'o ye Ablaye Sidibe ye, min ye Gawusu Kulubali aki, ale ye kuma ta. A ko ko yɛlɛma 7 bɛ bi fala ye sariyakisɛw la sa, minnu bɛna sigi sen kan. Maa maa bɛ yen, n'e kɔni ye maa 15 000 sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ, k'i na jate kunnafonidila, i bɛ bila kunnafonidilaw ka hakɛ kɔnɔna na. Han, ko sɛbɛnw b'u bolo, sɛbɛn minnu bɛ yen n'u y'o baara kɛ. Aki ko ko bɛɛ lajɛlen sɔnna sɛbɛn minnu ma, sɛbɛn 7 don. O sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛnen don bi ka dilan ka ɲɛ, conseil des ministres a tɔ tora u ka yamaruya di a ka se ka don ba la. Min ye a ka t'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔna na, olu ka sɔrɔ ka jɛn n'a ye ka kɛ sariya sɛbɛnw ye. Min ye aki ɲɛmaa ye, a ye yɛlɛmaliw fana fɔ. A ko ko min ye kunnafonidilaw ye bi, laɲini kɛlen don sa, carte de presse, o ko n'o tacogo n'o bilacogo bɛɛ lajɛlen ka di aki ma, aki ka se ka o baaraw kɛ. Ko n'o kɛra, kunnafonidila o kunnafonidila, ni e ye ko kɛ ko min tɛ bɛn, yanni ka kunnafonidiso ka ɲangi e kunnafonidila bɛ ta caw, ɲangini min kan ka da i kan, aki b'o da i kan. A bɛ se ka kɛ i ka carte de presse bɛ minɛ, i bɛ se ka bɔ kunnafonidila yɛrɛ ka gun kan. Aki ko ko yɛlɛmaw caman bɛ sɛbɛnw kɔnɔna na. A ka da ale ye bi, o sɛbɛn 7 minnu filɛ nin ye, ni minisiriw ka nagakɔrɔmaw ye baara kɛ o la ka ban, o ka na conseil des ministres la, a ka se ka taa CNT la. Président ko sa ko kunnafoni jugu kɛlɛli, a bɛ bɛɛ lajɛlen fo la. Miirinaba min bɛ jamanadenw na bi yɛrɛma hɔrɔnya ko ta nasira fɛ, ko o baaraw kɛcogo ka ɲi. A b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u sinsin min kan, o ye bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn Mali kɔnɔna na, u k'u sinsin. Mali kura tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni journaliste ma kɛ maaw ye, maa minnu b'u jeniyɔrɔ fin. A ko bɔlɔlɔ sira fɛ fana, min ye kibaruya minnu bɛ di, maaw k'u hakili t'u ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la, sabula nin waati in na, kibaruya caman bɛ yen, a sɛgɛsɛgɛbali, a bɛ na ni gɛlɛya ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na, wa a bɛ na ni gɛlɛya ye. Ko don o don, kunnafoni minnu bɛ di, ani baara minnu bɛ kɛ, ko foli ni tanu kan ka ɲɛsin olu baarakɛlaw ma, k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka timinandiya n'u ka cɛsiri la, jamanadenw bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min. Perezan ko fana ko min ye sariya kɔni ye, ka sariya tigɛ tilennenya ni laadiriya la, k'o baaraw bɛna kɛ. Min ye kunnafonidilaw ye, olu ka gafew n'u ka baarakɛminɛnw, olu bɛ bɛna sinsin yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya o sɔrɔ cogo min na. Falaye, n'an bɔra yen, an bɛ taa ɲininikɛlaw, sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bɛ yen n'olu bɛ sannayɛlɛ kalansow la, olu ka lajɛ jɛkulu belebeleba min bɛ n'a fɔ ma ko CAMES, n'o ye farafinna anw fanfɛ bolo ani Madagasikari ɲininikɛlaw ye, olu bɛ ɲɔgɔn ye belebele la Bamakɔ kɔnɔna na yan. Ɲɔgɔn ye ɲɛmaaya talen don ka di premier ministre ma, n'o ye général d'armée général de division Abdoulaye Mayiga ye. Ale yɛrɛ ko sa ko ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kalan ka dɔ fara kundamaw kan, k'o ye diyagoya ye baara in kɛnɛ kan ye sa. U kan ka na tile damadɔ, dɔgɔkun kelen baara min kɛ, a ko k'a kan ka kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye, sabula Mali yɛrɛ mago bɛ maa mafalenbaw la taabolo caman fɛ. Siniɲɛsigi denmisɛnw bɛ se ka kɛ maa mafalenw ye cogo min na, ko Mali mago b'o olu la. Maaninfin ale de kɔni ka ɲi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka maa ɲuman dilan ka se k'o kɛ faso ka siniɲɛsigi ye, u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min. Maa laminenw ko olu ta y'o ye. Min ye premier ministre ye, a k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa o mɔgɔw dilannaw minnu bɛ se k'o kɛ, u ka sigi sen kelen kan. A y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na bi, Mali yɛrɛ kɛlen ka taasira min ta, o taasira ni CAMES ta bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, sabula n'i ma kalan, a ka gɛlɛn ka se ka i yɛrɛ munafan ka se ka taa ɲɛ. Falaye, kɛnɛ in kan yen, u ye jɔnjɔn, n'o ye CAMES ka bonyamasegin jɔnjɔn ye, n'o ye docteur honoris causa CAMES ye, u y'o di Abulayi ma koyi. Bonya don k'a d'a ma, sabula ko a jɔyɔrɔ a n'a bɛ baara minnu kɛ bi bi in na, ko olu taacogo bɛɛ lajɛlen ka ɲi, yaasa a fana k'i cɛsiri k'i jija a ka kɛ da ɲuman ye jamana ɲɛmaaw kɔrɔ. Kuma tɛ AES o baara minnu bɛ sen na, ka se ka olu sinsin CAMES ale tɔgɔ la. K'u ye sɛbɛn ta k'a di a ma, a ko k'a ka fara a ka jɔnjɔnw olu kan. N'an bɔra, an bɛ taa Gawo sira la. Falaye, Gawo dugu kɔnɔna na, dugutaa mɔbili dɔ min bɔra Gawo k'i kunda Banankukaw ka yɔrɔ kan, bin kɛra ale kan nin kalo in tile 18 Ntaka ale dugu ni Kaji ni ɲɔgɔn cɛ. Maa maa bɛ, u y'a bɛɛ lajɛlen da disi kan k'u mɔmɔ ka wari bɛɛ lajɛlen b'u kun. Sofɛrikɛ k'a ka 10,000 di, a k'a t'o di, u ye marifa ci ale la k'ale jogin. Maa ninnu kɔni, u ye duuru don fiɲɛ na n'a ka telefɔni ye, sabula u bolo wari min b'a bolo, a ko k'a tɛ wari di. Wa nin sira in, Gawokaw yɛrɛ ka fɔ la, nin waati laban in na, bingali bɛ ka caya ka sabula sanubɔla minnu bɛ yen, e k'olu sanubɔla kɔrɔ ninnu caman kɛ bingalikɛlaw ye. Wa Ntaka kɔnɔna don. Falaye, CANAM ale y'a yira sa ko min ye maa 13,734, olu de kɔni sera ka CANAM papiye ta sa, n'o ye assurance maladie obligatoire ye, san 2025 kɔnɔna na. Min ye 8,300 ɲɔgɔn na, o ye CMSS maaw, olu tɛ maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. 5,434, o ye INPS maaw ta ye, maa minnu bɛ baara la nin waati in na. Nin sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ min ye CANAM yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka minɛn ɲɛnamaw di baarakɛyɔrɔw la, min ye ka ɲɛfɔliw kɛ, u b'a fɔ masa ko fiche d'examen, olu fana sigi sen kan ka subahana mansinw ale ni minɛn ɲɛnamaw k'o di Kulukoro ale mara kɔnɔna na. Falaye, seko ni dɔnko ta nasira fɛ, Bankasikaw bɛ ɲɛnajɛ la han. U ka ɲɛnajɛ belebeleba min bɛ kɛ san o san, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko ye, o tako filanan ni o bɛ ka kɛ Bankas Baɲangara marabolo kɔnɔna na. Falaye, baaraw daminɛna kunungo bɛn ni kelenya Bankas kɔnɔna na. Baara min nana tali kɛ o la, min ye a denfa ye, o dilen don général de corps d'armée Ismaël Wage ma, cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka kɛ cogo min kɛnɛ in kan sa. U y'a ye k'a fɔ sa k'u bɛna u ka so kurusi, o bɛna na kɛ farikolo ɲɛnajɛ, o bɛna na ye a ko la, masque bɛna na bɔ, laadala dɔn olu bɛɛ bɛna na sigi sen kan. Ko in bɛɛ lajɛlen k'a denfaya talen don ka di général de corps d'armée Ismaël Wage ma, bɛn ni kelenya minisiri an ka jamana kɔnɔ. Falaye, premier ministre kɔrɔ, n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye, ale ni min ye Isiyaka Singare ye, olu ye livre bɔ, livre min n'o bɛ tali kɛ jamana kɔrɔnfɛ yanfan ka taa se fo min ye a kɛɲɛka yanfan kɔnɔna na, bingali min kɛra olu fɛ sa nansaralakaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya tubabulakaw fɛ, san 1897 ka se san 1923 ma. U y'o gafe bɔ. Min ye gafe in ye, a bilara feereli sugu kan kunungo yaasa ka se ka faamuyali k'a la. Min ye gafe dilanna maa min fɛ, n'o ye EDC maaw ye, olu ye ɲɛfɔli kɛ kunun ka se ka kibaruya carilaw bɛ se cogo min na k'a fɔ gafe in ye fila ye han. Falaye, tome 1 ani tome 2, a fila bɛɛ lajɛlen bilara sugu kan kunun. Majamuni min b'a la, a bɛ nansarakan na, an ka jɛ k'a lamɛn. La résistance des populations maliennes du nord de la boucle du Niger face à l'agression coloniale de la France 1893-1923. Choguel Kokalla Maïga et Issiaka Ahmadou Sengari. Il est des livres qui ne racontent pas seulement l'histoire. Ils la réveillent, la réhabilitent et la restaurent dans sa dignité. Lundi, 19 janvier, en prélude à la fête de l'armée, le 20 janvier 2026, une œuvre majeure de la mémoire nationale malienne est dévoilée au monde. Un livre de vérité, de courage et de fidélité aux ancêtres. Un livre réponse à l'oubli, au silence et à la falsification de l'histoire. La résistance des populations maliennes du nord de la boucle du Niger face à l'agression coloniale de la France 1893-1923 n'est pas une simple publication académique. C'est un acte de souveraineté intellectuelle, un hommage solennel au peuple du nord de la boucle du Niger, Touareg, Songhai, Arabe, Bella, qui, face à la machine coloniale, ont choisi la résistance plutôt que la soumission. Inspiré par la libération de Kidal le 14 novembre 2023, ce livre s'inscrit dans la continuité du combat historique du Mali pour son intégrité, son honneur et son unité. Il établit un pont puissant entre la résistance d'hier et les victoires d'aujourd'hui, entre les martyrs du passé et la vaillante armée nationale contemporaine. En 2 tomes, les auteurs révisitent les paysages, les peuples et les organisations sociales du Nord malien, les grandes figures oubliées de la résistance, les batailles héroïques d'Oumeirou, de Takwinbout, de Rergo, les génocides, les trahisons, les crimes coloniaux longtemps passés sous silence, mais aussi les raisons de l'échec militaire sans jamais entamer la grandeur morale de la lutte. Ce livre est dédié à la jeunesse malienne pour qu'elle sache que la résistance ne commence pas en 2012 ni en 2020, mais qu'elle traverse toute notre histoire. Il est aussi un vibrant hommage aux FAMA, héritières modernes de ces résistants qui ont combattu avec des moyens dérisoires, mais une foi inébranlable. Le lancement se fera simultanément sur toutes les plateformes numériques, médias sociaux, médias en ligne et traditionnels. Parce que cette histoire appartient à tous. Parce que cette mémoire doit circuler, s'enseigner, se transmettre. 19 janvier 2026, l'histoire reprendra la parole. Le Mali écrit lui-même son récit. Un livre à lire, un livre à méditer, un livre à transmettre. Résister hier, résister aujourd'hui, résister pour toujours. Fala ye, n'an bɔra kalan na, an bɛna livre, n'an bɔra livre kalan na, an bɛna sisan farikolo ɲɛnajɛ la. Kayikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya jiyalakaw fɛ yen, ni o bɛ Liberté Denbaya commune kɔnɔna na, kari tɛmɛnen farikolo ɲɛnajɛ terrain e k'o ma kurunbokari de fala ye. Min ye nin farikolo ɲɛnajɛkɛla in ye, ko denmisɛnnin funankɛnin dɔ bɛ, nafolotigi don, ale yɛrɛ de kɔni bɛ Liberté Denbaya kɔnɔna na, ale de kɔni ye terrain sigi sen kan. Denmisɛnw bɛ cogo min na, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ntolacikɛlaw ye, u bɛ se k'u fari foni. Bɛɛ lajɛlen y'a fo nin waleya in na, sabula fala in ye min f'i ɲɛna, o don koyi. Ballon bɛ taa Mali fan bɛɛ de, Mali fan bɛɛ de, bɛɛ de bɛ ballon tan. Donc min ye nin baara in kɛ, k'a fo k'a waleɲuman dɔn, k'a ko ko k'a tɔgɔ to dibi la. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ, ka min ye Senegalikaw ka ntolacilaw, k'u fo lolo filanan sɔrɔli la kununko. U kunbɛra u ka jamanakuntigi fɛ, n'o ye Basiru Jamayi Jakari Fayi ye. Wɔlɔfɔw ka pankurujigi kɛnɛ bɛ yen, n'o ye Blaise Ndiaye ye. O kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u bɔra Marɔku ka na fala ye. Min ye wɔlɔfɔw ye, u ka dugudenw ye ɲɛnajɛ kɛ kunu. Kununko tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen baara ma kɛ Senegali ko ye fala ye. Nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, min ye Marɔkukaw ye, olu dusuma kasalen don dɛ. U ye laɲini kɛ FIFA ni CAF fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Pape Thiaw ye, ni ale ye Senegali dege karamɔgɔ ye, a n'a ka ntolacila dɔw, ko olu minnu ye bɔra terrain kɔnɔ k'a sɔrɔ balontan ma ban ka miniti 15 kɛ, k'o nana se o ye degun se olu ma koyi. O la sa, k'u b'a ɲini CAF ni FIFA fɛ, ɲangini min ni Senegali n'a ka kan, ko k'o bere ci u kun. Fala ye, fo nin waati in na, min ye ɲangini kɔni ma kɛ fɔlɔ. CAF a ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka ɲɛsin waleya cɛjugu in ma, waleya min ni bɛɛ lajɛlen kɔni, bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don a la. Coupe d'Afrique ko in na fana, fala ye, min ye journaliste fila, olu fatura. Maaw ka fɔ la, u bɛɛ lajɛlen fatura fatucogo kelen na. Mohamed Sumare, ale ta kɛra arabakaw fɛ yen, su taara sɔrɔ a ka dunanjiginso kɔnɔna na. Min ye Audrey Monjo ye, Ale ye Cameroun ka, ale fana su taara sɔrɔ a ka chambre kɔnɔna na. Min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye nin fatuli ninnu kɔfɛ sa, ko Marɔkukaw y'o jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ka duntaw walima ni fɛn minnu don, o baaraw bɛ sen na. Nka yan'o cɛ, Bamakɔ yan, Mohamed Sumare, ale taara bila a dayɔrɔ laban na ka ban Ɲamakɔrɔ, ale saledo kɔnɔna na. Falaye ko sɛrivɛti min ye gardien ka sɛrivɛti ko kuma ye, o fana bɛ senna koyi, sabula ko ko in k'o fana kan ka jate minɛ. Achraf Hakimi, ale ni Sayibiri Sayibari, minnu ye Marɔku ntolacilaw ye, k'olu de kɔni taara u kankaran fo Edouard Mendy ka sɛrivɛti la koyi, ko fo k'a ta k'a fili kɛrɛfɛ. Min ye u ka Senegalikaw ka dege karamɔgɔ dan celu kɔlɔsiba dankan ye, o de tilara tuguni ka n'i jɔ yaasa sɛrivɛti in kana ta ka bɔ yen. N'i ye wɔlɔfɔw ka sɛrivɛti ko in jateminɛ, Falaye, Marɔkukaw bolo, a ka bagaw n'a ka sɛbɛnw de b'a kɔnɔ. Nka min ye sɛrivɛti in talen k'a yuguyugu, foyi ma ye a kɔnɔ koyi. U y'a yira sa k'a fɔ ko sɛrivɛti in tun tɛ ka pali olu ka se ka bi don wa. O waleya kelen in, Yehvann Diouf, ale min ye Senegalikaw ka celu kɔlɔsiba dankan ye, ale ni denmisɛnnin dɔw karila ɲɔgɔn na Mendy ka sɛrivɛti ko la f'u y'a ta k'a pɛrɛn, ko bɛɛ lajɛlen ye o jaw ye bɔlɔlɔsiraw olu fɛ. Ko min kan ka fɔ, n'o y'a sɔrɔ Maroc Coupe d'Afrique kɛra Coupe d'Afrique belebeleba ye balon tanna ɲɛma, sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye farafinna ŋanaminɛ ŋanaw ye, olu fana ka ŋanaw taara ɲɔgɔn sɔrɔ fo a ko banyɔrɔ la. Ko nka ko arbitrage, VAR ko ani nin ko misɛnnin minnu kɛlen filɛ nin ani faturu ko ninnu, Falaye, k'a b'a to maa kan ka i yɛrɛ ɲininka Coupe d'Afrique ko yalama k'a tɛ se ka labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan wa. U bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la k'a fɔ aw ye. An ka jeu concours kɔni banna sa pewu k'a daminɛ a daminɛ kabini an bɛ 2000 2000 di, a tɔ nana k'an ye kasikiw di. Falaye, maa minnu ye kasikiw sɔrɔ, olu dɔw jaw b'an bolo, an b'olu yira maaw la. Ka Anazar directeur fo, n'o ye Usumani Ba, ale ye, ale y'an dɛmɛ pour que an ka se ka kasiki ninnu di mɔgɔw ma jeu ale hukumu kɔnɔna na. Ɔ n'i y'a jateminɛ, demi finale la an y'a kɛ, minnu gagnera an ye dɔ d'olu ma. Finale fana na an y'a kɛ, maa saba ye jaabi sɔrɔ, an ye kasiki d'o maa saba bɛɛ lajɛlen ma. Donc a bɛɛ lajɛlen kɛra an yɛrɛ fɛ yan. Anazɛri, ale de ye kasiki ninnu d'an ma. Falaye, min ye musakaw ye minnu dira a daminɛ na, n'o ye 2000 2000 ye, o ye Jani yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye. Jani yɛrɛ y'o di pour que ka se ka tulon daminɛ kabini an bɛ Tumutu, an y'a kɛ Coupe d'Afrique kɔnɔ sa. An b'a fɔ maaw ɲɛna sa, n'u y'an dɛmɛ, fɛn bɛ se ka kɛ min ka bon nin bɛɛ ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo wa. Ni maa maa ye nin sɔrɔ, Falaye, ekɔli karamɔgɔ, katakatani bolila, bolola baarakɛla, olu de y'a sɔrɔ kosɛbɛ. Maa t'a la k'a fɔ ko maa min ko seba b'a ye, o tɛ a la. Ekɔli karamɔgɔw, katakatani bolilaw, min ye bolola baarakɛlaw, a telimani bolilaw, wala telimani bolilaw, olu de y'a sɔrɔ kosɛbɛ. Donc an bɛ dugawu kɛ siɲɛ wɛrɛ an ka se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ mun ka bon ni nin bɛɛ ye k'a di mɔgɔw ma. Anazɛri directeur, k'an b'a fo, n'o ye Usumani Ba ye, a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Ni Ala sɔnna a ma, an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. A k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 18, Famara ani Keba, olu nana yan ka na kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen da tulo kan. Défilé o bɛ senna zeni kɔnɔna na nin waati in na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.